إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فتقوى الله سبحانه وتعالى هو جماع الخير كله. قال الله عز وجل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. معاشر المسلمين عباد الله، اعلموا أن لدخول النار أسبابا بينها الله تعالى في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم ليحذر الناس منها ويجتنبوها. وهذه الأسباب على نوعين: النوع الأول أسباب مكفرة تخرج فاعلها من الإيمان إلى الكفر وتوجب له الخلود في النار. النوع الثاني أسباب مفسقة تخرج فاعلها من العدالة إلى الفسق ويستحق بها دخول النار دون الخلود فيها. أمي مسألة مني تنوكك أمي بركة شامل مسألة من باك فوني سرياك أكا جون كواتي بلا جنينة مسألة من سقوبة أكا واتي ni waati min y'a ja lahalaya min na a bɛ o latigɛ k'o kɛ ten o lahalaya la. an bɛ o masaba in tanu, a ma barakala, an ma koɲuman lɔn, ka d'a kan a ye an si sabati ka na se bi jumadonya in ma. ayiwa, seliba tɛmɛnin bannen kɔfɛ zelihija kalo o tile tan fɔlɔ o yira anw na ni o ye bato waati dɔ ye, ni o ye duniya lɔnw la fisamantiw dɔw ye. masaba min k'o k'an ye, an seko kɛla bato min ye o kɔnɔ an y'o kɛ. an b'a ɲini masaba ala fɛ bato mun kɛla o kɔnɔ k'a minɛ an ma, ala m'o kɛla. an bɛ o masaba in fo, an b'a koɲuman lɔn, an b'a waliɲuman lɔn, ka tila ka salatu ni kisi ɲini a fɛ k'o kɛ a ka ciden kan alakira muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a ka jɔn la samanu, a ka cidenw la samanu. a ko ni maa min selila a kan, o kɔrɔ ye ni maa min ye salatu kɛ o ciden kan, ale ala yɛrɛ bɛ o salatu ɲɔgɔn tan kɛ i kan. ka ban k'anw yamaruya ko ale ala n'a ka mɛlɛkɛw o bɛ salatu kɛla o ciden kan. ka limaniyajɔnw wele k'aw mun ko k'aw lala masa ala la, k'aw limaniyala ala ma, k'aw ka salatu ni kisi kɛ nin ciden kan. an b'a ɲini masaba ala fɛ ka salatu ni kisi caman kɛ ciden kan, ala m'o kɛla. laban ko ɲuman k'a k'an ye, ala m'o kɛla. o n'a dinbaw bɛɛ, o ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin kiraba in labato ni ɲuman wale fo ka taa se lahara jɔlo ma. an b'a ɲini masa ala fɛ ka ala hinɛ n'o bɛɛ lajɛlen na, ala m'o kɛla. ka ala yafa an jurumuw ma, ala m'o kɛla. si barakama ka d'a ma, ala m'o kɛla. si jan kɛnɛya ni lafiya kɔnɔ k'o k'an ye, ala m'o kɛla. an bɛ siran fɛn min ɲɛ k'an kisi ka bɔ a ma, ala m'o kɛla. gwɛrɛgwɛrɛ masuba ko k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma, ala m'o kɛla. an bɛ alisilamɛw, n bɛ sara n yɛrɛ kun na ka n sara aw la ni ala ɲɛsiranya ye. n bɛ alisilamɛw, an ye sara masaba alahu subhanahu ye. an ye ala gasi sigi, an y'a dɔn k'a fɔ ala ye anw dan k'anw bila duniya kɔnɔ pour que an bɛ kɛ a gasi sigibaga de ye. an sago t'an yɛrɛ la, ala le sago b'an na. ni min y'a ja lahalaya min na, lo min na, waati min na, a b'o latigɛ ten o cogo la. an b'a ɲini masaba ala fɛ, a bɛ fɛn mun latigɛ an ye o ka kɛ sɔn hɛrɛma ye, ala m'o kɛla. an bɛ alisilamɛw, an ka bi kutuba n'an ka bi walada o bɛna boli mun kan?
o bena boli kɛwalew le ka kɛwale mun ni a bɛ kɛ sababu ye ka alisilama lase jahanama tasuma ma. A kɛwalew alisilama ni k'i ka baara kɛ ye a bɛ kɛ sababu ye k'i lase tasuma ma lahara jɔlen na. A ka kan silama i ka o kɛwale ninnu lɔn. tuma dɔ la ni maa tɛ fɛn lɔn a bɛ kɛ sababu ye i bɛ ben a fili kɔnɔ, nka n'i k'a lɔn k'a fɔ ko kojugu lo tuma dɔ la i b'i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ a la. an b'a ɲini masaba ala fɛ fɛn o fɛn ni olu bɛna kɛ sababu ye ka an lase tasuma ma k'an yɔrɔ majɛ ka bɔ o baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen na, ala m'o kɛla. amadu alisilamɛw, baara mun bɛ maa lase jahanama tasuma kɔnɔ o ye baara kalite sigiyɔrɔma 2. dɔnnibagaw y'a tilan tan ka taa tilayɔrɔ 2. a tilan kelen bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko asibabun mukaffira. sababu dɔw bɛ yen ni alisilama n'i binna o sababuw kɔnɔ, o kɛwalew kɔnɔ, o baaraw kɔnɔ, a b'i lase kafiriya ma. o kɔrɔ ye a b'i lase mécréanciya ma. n'a dun y'i lase kafiriya ma, kafiriya le bɛ mɔgɔ lase jahanama tasuma kɔnɔ. o tumana fɛ n'i donna jahanama kɔnɔ o lahalaya la ka sababuya kɛ o ala sɔsɔ sugufɔw ye, i bɛ dun bɛ jahanama tasuma kɔnɔ kudayi bɔko t'o la. o ye sababuya kumaba kelen ye. sababuya kumaba 2nan o de ye kɛwalew lo. a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ lase jahanama kɔnɔna ma, nka a t'i dun bɛ jahanama tasuma kɔnɔ. i ye kɛwale jugu hakɛya min kɛ i bɛ don jahanama kɔnɔ, ala bɛ o jankata b'i la ka bɛn ni o hakɛya ye. o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka bɔ ka na alijinɛ kɔnɔna na. an b'a ɲini masaba ala fɛ nin kɛwale 2 bɛɛ lajɛlen k'an kisi ka bɔ a ma, ala m'o kɛla. sabu jahanama kɔnɔna tɛ lafiya yɔrɔ tɛ, hɛrɛ tɛ. hali jahanama segɔni 1 dɔrɔn a kɔnɔna na i b'a fɔ k'i ma dege ka nɛma kisɛ 1 ye duniya kɔnɔ. an b'a ɲini masaba ala fɛ k'an kisi ka bɔ jahanama tasuma ma, ala m'o kɛla. amadu alisilamaw, o kɛwale ninnu o fɔlɔ min bɛ mɔgɔ ladon jahanama tasuma kɔnɔ, k'i dun bɛ jahanama tasuma kɔnɔ, k'i dun bɛ jahanama tasuma kɔnɔ kudayi i tɛ bɔ. o kɛwale fɔlɔ o le jumɛn ye ashirku billahi azza wa jal بأن يجعل لله شريكا في الربوبية أو الألوهية أو الأسماء والصفات. فمن اعتقد أن مع الله خالقا أو مشاركا أو اعتقد أن مع الله إلها يستحق أن يعبد أو عبد مع الله غيره فصرف شيئا من أنواع العبادة إليه أو اعتقد أن لأحد من العلم والقدرة والعظمة ونحوها مثل ما لله عز وجل فقد أشرك بالله شركا أكبر واستحق الخلود في النار. قال عز وجل إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. مدى الإسلام sababu belebele min bɛ mɔgɔ ladon jahanama tasuma kɔnɔ k'i dun bɛ jahanama tasuma kɔnɔ kudayi, o sababu belebele fɔlɔ o de ye jumɛn ye? o de ye ka 2 fara masa ala kan. o de ye musirikuya ye, n'a bɛ f'o ma associationnisme. c'est d'associer à Allah subhanahu wa ta'ala, car lui qui est associé à Allah subhanahu wa ta'ala ça l'amène dans l'enfer. a bɛ kɛ sababu ye k'i lase jahanama tasuma kɔnɔ i tɛ bɔ jahanama kɔnɔ. bari alisilamaw, o de kosɔn filagafuya min filɛ nin ala bɛ taa ni ka segin kɛ a kuma kan ko n y'an yɛrɛ kɔrɔsi a la, sabu kɛwale lo fɛn min ka go ala ye ka tɛmɛ kɛwale bɛɛ lajɛlen kan. bari alisilamaw, ne mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a miiri i yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko danfɛn dɔ bɛ yen o bɛ se ka danni kɛ komi ala ta ɲɔgɔnna, walima o de bɛ se ka adamadenni mako ɲɛ i n'a fɔ ala bɛ adamaden mako ɲɛ lahalaya min na, k'i dusukun bila o kan, k'i hakili bila o kan, walima kɛwale yɛrɛ fɛn o fɛn ni ala de bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni a ye, danfɛn tɛ se ka min ɲɔgɔn kɛ e k'o ɲɔgɔn ɲɛsin adamadenni ma, komi ka taa adamadenni dɔ fɛ k'o ka e sɔn den na. filankafoya nasara ka ca, bolisɔnw b'a la, ka kanatigɛli kɛ fɛn wɛrɛ kan, ka kanatigɛli kɛ ka fɛn wɛrɛ tɔgɔ fɔ a la. nin bɛɛ lajɛlen ye filankafoya nasaraw ye. an bari alisilamaw,
o filanga foya nasira min filɛ ni maa min benna o kɔnɔ i y'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ duume jahanama tasuma kɔnɔ lahara jɔlen na dɛ n'i sala k'i to o kan ni i ma tuubi yanni k'a to saya bɛ s'i ma n'i fatula k'i to o kan i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ duume jahanama tasuma kɔnɔ lahara lɔ amadi alisilamɛw i kɛlen i ka duniya ko sugu sugu la i k'i jija filanga foya in ale kana sɔrɔ i donni na dɛ i k'i jija kana ala bɛn ɲɔgɔnya ni filanga foya ye sabu ni ka ala bɛn ɲɔgɔn ni filanga foya ye ala mako t'i ka baara ɲuman tɔ si la kɔ tuguni fɛn si i ka baara kɛ cogo o cogo nka ni filanga foya ni ale fitinin sɔrɔla a kɔnɔna na yala k'a fɔ ko ala mako t'i ka baara la dɛ ala ko innahu man yushrik billah a ko ni maa min ka fila fara ale ala kan c'est à dire k'a associer à Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna ko ka aljinɛ do a ko haramuya o tigilamɔgɔ kan. Dieu a interdit à cette personne qu'il rentre dans le paradis le jour de la rétribution. Lui qui est associé à Allah subhanahu wa ta'ala. N'importe quelle sorte de l'associationnisme. Donc, ambadi al-Islamaw, flanga foya, mushirikuya, o ye fɛn min ka bon masa ala ye sababuya do a bɛ kɛ sababu ye ka maa kɛ kafiri ye n'a bɛ fɔ o ma minal asbabil mukaffira sababu min bɛ maa kɛ kafiri ye o kafiriya min n'i y'o sira labato o de b'i lase jahanama tasuma ma lahara jɔlo mari alisilamɛw an y'an yɛrɛ kɔlɔsi filangafoya la an y'an janto filangafoya la a nasira bɛɛ lajɛlen a lahalaya bɛɛ lajɛlen degun mana bonya i kan cogo o cogo sabu tuma dɔ la degun de bɛ anw bila filangafoya sira dɔw labato la degun mana bonya i ka cogo o cogo tɔɔrɔ mana bonya i ka cogo o cogo fakol ya Allah ala ye ɲɛ b'i la dɛ kabini mana duniya ɲɛnamaya in kɔnɔ masaba ala ɲɛ b'i la ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir masa ala min ka danni kɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ tun tɛ yen sani dugu tun tɛ yen masaba ala de ye nin dan ka na k'a sɔrɔ ka adamadenninw da o kɔfɛ o ala ɲɛ b'i la koyi o ala ɲɛ b'i ka degun la o ala ɲɛ b'i lahalaya la ala k'a lɔn min ye hɛrɛ i ma min ka fisa i ma ala k'i bila o de la donc o tɔɔrɔ n'o degun o kana kɛ sababu ye o mako ɲini o kana kɛ sababu ye ka t'i bila filangafoya sira labato la an badi alisilamɛw sabu n'i fatula k'i to o filangafoya sira kan a bɛ kɛ sababu ye k'i lase jahanama tasuma ma i bɛ duumɛ jahanama tasuma kɔnɔ ala ko tini faqad harrama Allahu alayhi aljanna ko ala ka aljinɛ do haramuya filangafoya kan ni maa min fatula k'i to filangafoya kan wa ma'wahu nar ko tigilamɔgɔ laban yɔrɔ demeure de cette personne c'est dans l'enfer le jour de la rétribution que wa ma'wahu nar wa ma lidh-dhalimina min ansar dɛmɛbaga yɛrɛ t'i la k'a fɔ k'i bɛna mɔgɔ sɔrɔ laharalon k'i dɛmɛ ko ala ko a b'i don jahanama tasuma kɔnɔ k'i bɛ dɛmɛbaga le sɔrɔ i yɛrɛ la i t'o mɔgɔ sɔrɔ donc an badi alisilamɛw sababuya belebele fɔlɔ min bɛ mɔgɔ ladon jahanama tasuma kɔnɔ k'i duumɛ jahanama tasuma kɔnɔ o de ye filangafoya ye an k'an janto a la an k'an hakili to a la sababuya filanan an badi alisilamɛw min bɛ mɔgɔ ladon jahanama tasuma kɔnɔ k'i duumɛ jahanama tasuma kɔnɔ o de ye kafiriya ye ka kafiriya masaba ala ma walima ka kafiriya a ka mɛlɛkɛw ma walima ka kafiriya ala ka kitabu jigininw ma walima ka kafiriya ala ka cidenw ma walima ka kafiriya ka ban ka limaniya laharalo ma k'a fɔ ko lahara ko tɛ tiɲɛ ye démentir le jour de la rétribution ou en disant que il y a aucune prophète que Dieu les a envoyés ou bien k'a fɔ ko ala ka livre ala ka kitabu minnu jigi ala ka gafe minnu jigi k'a fɔ ko gafe ko in tɛ tiɲɛ sa k'i sigi ten ko kuranna ko nin yɛrɛ qu'est-ce que ko can kuma de bɛ nin ye wa qu'est-ce que ko sɛbɛnna kuma de bɛ nin ye wa an bari alisilamɛw kuma dɔw bɛ yen an b'a fɔ tulonkɛ bolo ma a bɛ maa labɔ alisilamɛya kɔnɔ dɛ a bɛ maa labɔ alisilamɛya kɔnɔ limaniyabaliya ala ma o ni ala ka ko kɛtaw ma o ni lɔ labanw ma o ni ala ka kitabu jiginniw ma ala ka kitabu mun jigila ka bɔ sana atawra wal injil wal zabur wal qur'an ala ye kitabu banani min ko fɔ an ɲɛna k'a y'o jigi ka bɔ sana e ka limaniya o ma foroba bolo ma ala y'a fɔ an ɲɛna lahalaya min na e ka limaniya a ma ten o cogo la ten k'a fɔ ko ala ka kumakan jiginni de ala ka kitabu jiginni don nka ni maa min nana ka na nin lagwasi ka na nugu demanti k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ sɛbɛnna kuma ye nin tɛ ala kuma ye i y'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye k'i lase jahanama tasuma ma lahara jɔlen dɛ n'i fatula k'i to o lahalaya kan
ni fatula k'i to o hakili kan ni fatula k'i to o idéologie sugu fa b'i kunkolo la i y'a lɔn k'a fɔ k'i fatula kafiriya kan ni maa min don fatula kafiriya kan o bɛ komi i fatula filankafoya kan filankafo bɛ don yɔrɔ min na i fana bɛ don o yɔrɔ la an bɛ di alisilamɛw o de kosɔn an k'an janto an ka kumafɔtaw la an k'an janto an ka hakilina miirifɛnw na an bɛ miirifɛn minnu ma ni ala ko ye an y'a dɔn k'a fɔ anw tɛ se ka kɛ foyi ye m'a fɔ ala sago anw tɛ kɛ foyi ye m'a fɔ fɛn min n'o le jara masaba alahu ye subhanahu wa ta'ala i b'i ka waatinin kunkurunin de kɛ duniya kɔnɔ ayiwa n'o o waati yɛrɛ fana banna i b'i ka doni cɛ ka t'i la i bɛ wuli waati min na i ma waati dɔn dɛ an badi alisilamɛw donc an ka hakili to an yɛrɛ la an ka janto an yɛrɛ la fɛn o fɛn n'o le bɛ se ka kɛ sababuya ye ka jahanama kɔnɔna lase adamaden ma a kɛra jahanama kɔnɔna i bɛ don a kɔnɔ ka bɔ le o walima o yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ ka dunmɛ a kɔnɔ de o an badi alisilamɛw an k'an jija an k'an yɛrɛ yɔrɔ majanya ka bɔ o kɛwale bɛɛ lajɛlen ma masaba ala ko an ma alikuranɛ kɔnɔ a ko inna alladhina yakfuruna billahi a ko minnu bɛ kafiriya la masala ala ma wa rusulihi o ni a ka cidenw ma mɔgɔ min banna ala ma k'i ban a ka cidenw fana ma wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusuli o bɛ fɛ ka fara-farani de don ala n'a ka cidenw tiɲɛ o b'i kanto wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din o mɔgɔw o bɛ limaniya ala ka kumakan dɔw ma ka ban ka ban ala ka kumakan dɔw la ka kafiriya ala ka kumakan dɔw ma wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila o bɛ filancɛ de ɲini na ala ka kumakanw ni ɲɔgɔn cɛ sabu ni ala ka sariya min ma bɛn ale ni dingo ma ale ni janya ma ale b'i kanto ko nin tɛ ala kuma ye a b'o lagasi an bari alisilamɛw n'i ka limaniya ma se ala kuma min baara ma lɔ min na ayiwa i ye ala deli ko ala ka n fanga s'a ma ala ka n fanga s'a kɔrɔ ala ka limaniya di yan i ka dan o ma nka k'a kɛbagaw le lagasi ko nin tɛ ala kuma ye nin tɛ can kuma ye nin ye tabataba kuma de ye an bari alisilamɛw a bɛ kɛ sababu ye ka maa lase jahanama tasuma ma dɛ ala ko maa min lahalaya ye o ye ka ala n'a ka cidenw ka ban ka limaniya olu ma k'o faniyɛtigiya k'olu mɔgɔw ulaika humul kafiruna haqqan a ko olu le ye kafiri hakikaw ye se la a ka minnu lakali que ce sont des vrais mécréants mɔgɔ min bɛ ala ban ka limaniya ala ma ka ban ka limaniya ka cidenw ma o ni ala ye kitabu minnu jigi masaba ala ko wa a'tadna lil kafirina azaban muhina a ko ale do ye jangata le labɛn ka bila kafiri ye lahara jɔlon jangata min n'a bɛ mɔgɔ fiɲɛya jangata min n'i donna a kɔnɔ bonya foyi si kelen t'a kɔnɔ an b'a ɲini masa ala fɛ k'an kisi ka bɔ ma ala m'o kɛ la madi alisilamɛw ni tun ye sababuba filanan ye sababuba filanan min bɛ mɔgɔ lase jahanama tasuma ma a fɔlɔ o de ye filankafoya ye filankafoya a bɛ maa lase jahanama tasuma ma n'o de ye musirikuya ye ni a bɛ fɔ ma l'associationnisme a filanan o de ye la mécréance être mécréant ka kafiriya masa ala ma ka kafiriya ala ka cidenw ma ka kafiriya ala ka kitabu jiginniw ma o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ lase jahanama tasuma ma a b'i ladumɛ fana jahanama tasuma kɔnɔ madi alisilamɛw sababu sabanan o de ye mun ye o de ye inkaru fardi shay'in min arkan al-islam al-khamsa o de ye les piliers de l'islam c'est de démentir l'un des 5 piliers de l'islam ko alisilamaya lɔsen duuru ni k'o to nkalontigiya alisilamaya lɔsen duuru ye jumɛn ka seereya k'a fɔ ko tigi wɛrɛ tɛ yen batofɛn wɛrɛ tɛ yen m'a fɔ ala ni ne ye o nkalontigiya i y'a dɔn k'a fɔ ko i bɔra alisilamaya kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye k'i lase jahanama tasuma kɔnɔ lahara jɔlon o ni ka seli jɔ o ye alisilamaya lɔsen belebele dɔ ye ni ne mɔgɔ min tigi ko seliko in tɛ tiɲɛ ye ko ala ma seliko in fɔ ka seliko in ka démenti tu deviens mécréant donc o sababuya kosɔn i bɛ don jahanama tasuma kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye n'i fatula o hakilina ni o kuma kan a b'i ladumɛ jahanama tasuma kɔnɔ dɛ an badi alisilamɛw a b'o ɲɛ kelen ma sundo bɛ ten a b'o ɲɛ kelen ma jagabɔ bɛ ten alisilamaya lɔsen duuru nin bɛɛ shahadatu an la ilaha illallah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawmi ramadan wa hajji baytillahi alharam liman istata'a ilayhi sabila alisilamaya jɔsen duuru ni ka seereya k'a fɔ tigi tɛ yen m'a fɔ ala ka seli jɔ ka sundo ka jagabɔ ka ala ka soba heji ni ala y'o nɔgɔya maa min ye ni le mɔgɔ min ko ni alisilamaya lɔsen ninnu les piliers de l'islam là que ça ne vient pas de Dieu, ça n'existe pas. Ko fɛn dɔ
mɔgɔ mana k'a fɛn min kɛ k'i sigi baroda la ten ka to ka seliko ninnu ka to k'a lagwasi ten dɔw yɛrɛ b'i kanto ko seli ko a sport lama no ko sport le ko sinon ko ni sport bɔra la ko dɔ wɛrɛ b'a la wa ko birika wuli mari alisilamɛw an k'an ka kuma fɔtaw kɔrɔsi dɛ an ka janto an ka kuma fɔtaw la dɛ kuma dɔw bɛ yen wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim kuma dɔw bɛ yen an b'a fɔ an nɛnkun na ten an b'a fɔ an ka langaziw la ten an b'a kɛ barodala kumaw le ye ka sigidaw ja k'a sɔrɔ kuma jugubalu ma saba ala yɔrɔ dɛ an k'an janto a la an k'an hakili to a la o de ye sababuba sabanan ye sababuba sabanan min n'a bɛ kɛ sababuya ye ka mɔgɔ la duumɛ jahanama tasuma kɔnɔ ni fatula k'i to a kan i bɛ duumɛ jahanama tasuma kɔnɔ o de ye alisilamaya dɔ sen 5 min ni alakira alayhi salatu wasalam ye o lakali anw ye ni alisilama bɛɛ lajɛlen kana k'o lɔn alisilamaya dɔ sen 5 alisilamaya silama bɛɛ fana kana ka limaniya a ma ka limaniya a ma o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i b'a kɛ wali bɛɛ kɛla dɛ sabu a baara dɔw bɛ yen ni jangaro bɛ mɔgɔ min na ala ma sun dɔ nɔgɔya i ye nka a tɛ komi i y'a lagwasili ko sun dɔ ko tɛ tiɲɛ ko nin ye mun mɔgɔ sɛgɛ ko ka mɔgɔw bila kɔngɔ laminɛ ni jilɔgɔ laminɛ na ye ten ka sun ko k'a lagwasi ten i y'a dɔn k'a fɔ i ye ala ka fɛn gbasi dɛ i ye ciden alayhi salatu wasalam ka kuma fɔni dɔ gbasi dɛ lagwasi dɛ o bɛ kɛ sababuya ye k'i lase jahanama tasuma ma an bari alisilamɛw n'i ma tuubi ka kɔn ka bɔ o kɛwale in na an bari alisilamɛw an b'a ɲini masaba ala fɛ ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ala m'o kɛla laban ko ɲuman k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين أم بدأ الإسلام أن يدعو كفو كوال منبي الإسلام أبيك سوبي كي بو الإسلام يكونو كي دو كافرية لكي لا دومي جهنم كونونا نكودي أكوالو كشا أن يدعو كفو فلانغ فويا بالا كفلانغ فويا كما سبا ألالا ka dɔ fara ala kan a kɛla filangafoya nasira sugu sabu filangafoya nasiraw ka ca a filana o de ye ka kafiriya masawa ala ma a sabana o de ye ala ye alisilamaya lɔso mun d'an ma ko an ka limaniya ma ka baara kɛ n'a ye an bɛ se ka baara kɛ ni mun ye a dɔw bɛ yen a bɛ jagoya alisilaman bɛɛ ma nka dɔw bɛ yen ayiwa ni i se sera o ma i b'o kɛ i b'a fɔ jagabɔ ni nafolo tɛ maa min bolo ka se jagabɔ hakɛya ma walima nafolo kɔni b'i bolo nka san ma yɛlɛma a kan jaga tɛ jagoya a la nka e kana sigi le ka jagabɔ ko le lagwasi k'o le sabote k'a fɔ ko ko nin bɛ se ka kɛ jumɛn ma anw bɛ se ka taa an ka wari ɲini ka na o ta k'o tilan wari dɔw la ten sabu dɔw ka hakilina de b'o ye ale fɛ intelligence min b'ale la walima fanga min b'ale la o de ye ka nafolo nin d'ale ma donc ale bɛ sigi dɔrɔn ka mɔgɔ tɔw lagwasi ko an bɛ se ka nin kɛ lahaliya jumɛn na ko nin tɛ ala ko kuma ye ko nin tɛ kɔrɔna ko kuma ye tiɲɛ don a limaniya ma kun i la i k'a dan o ma nka k'a lagwasi i y'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye n'i fatura o hakilina kan i ka alisilamaya lɔsen dɔ lagwasi a bɛ kɛ sababu ye k'i lase jahanama tasuma ma lahara jɔlɔ o ye kɛwali sabanan min n'a bɛ mɔgɔ ladon jahanama tasuma kɔnɔ k'i ladumɛ jahanama tasuma kɔnɔ kɛwali naaninan an bɛ alisilamɛw o de ye al-istihza'u billahi subhanahu wa ta'ala aw bidinihi aw rasulihi n bɛ alisilamɛw a naaninan min filɛ nin maa caman bɛnna nin kɛwali in kɔnɔ dɛ o de ye mun ye o de ye k'i mɔkɛ ala ma k'i marabɔ ala la walima k'i marabɔ ala ka ciden na walima k'i marabɔ diinɛ na alisilamaya diinɛ na
amadi alisilamaw ni fɛn saba a ka ca la an ka sigidaw an ka barodaw ni ala ko kuma kɔni tɛ yen an bɛ sigi ka to ka diinɛ principe nɔgɔ ka to k'a labasi dɔrɔn ala ka kumakan nɔgɔ ala kira ka kumakan nɔgɔ an bɛ sigi ka to k'olu labasi dɔrɔn al istihza billah aw bi rasuli aw bi diin islam amadi alisilamaw ni fatula k'i to nin lahaliya kan a b'i ladon jahanama tasuma kɔnɔ k'i dun bɛ jahanama tasuma kɔnɔ dɛ tuma dɔ la fɛn dɔ lo anw t'a lɔn an m'a ye tulonkɛ kuma ye an m'a ye baro kuma ye an m'a ye gɛrɛnja kuma ye an bɛ se ka lagbasili kuma dɔ ta k'a ɲɛsin masaba ala ma walima ka lagbasili kuma dɔ ta k'a ɲɛsin cilen ma alayhi salatu wa salam i n'a fɔ a nana isɔriw kɔnɔ k'a fɔ ko cilen alayhi salatu wa salam a ka muso furu fo ka taa se 11 dɔw bɛ sigi k'o lagbasi donc que le prophète il n'avait rien si c'est pas pour marier seulement les femmes an badi alisilamaw i ye ala ka jɔn la sabanti lagbasi dɛ ni kumakan min filɛ nin ye e ka nin min fɔ nin a b'i labɔ alisilamaya kɔnɔ pewu ala le ye o ladaga ka cilen alayhi salatu wa salam ka ban k'a fɔ a ɲɛnɛ fɛn dɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛn alisilama tɔw ye alisilamaw tɔw o bɛ muso dɔ bila ka dɔ wɛrɛ ta ni dɔ fatura o bɛ dɔ wɛrɛ ta nka ala cila muso ninnu ala ko a ma ko a tɛna muso wɛrɛ tɛ ladaga ye ninnu kɔfɛ tuguni ni muso ninnu dafala ka furu kɔnɔ min kɛ ko a tɛ ladaga ye a ka muso wɛrɛ furu ninnu kɔfɛ hali ni ninnu dɔw yɛrɛ fana fatula dɔw yɛrɛ fana tɛ bilala o nɔ la tuguni ni le maa min nana sigi ala ka fɛn min ladaga a ka cilen kana sigi k'u lagbasi ka don yɔrɔ ɲini o la amadi alisilamaw i y'a dɔn k'a fɔ k'a b'i labɔ alisilamaya kɔnɔ dɛ n'i fatula o lagbasili kan o hakilina kan i ma kɔn joona ka tuubi ka bɔ o la i y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye k'i lase jahanama tasuma ma lahara jɔlo a fana b'o ɲɛ kelen ma mɔgɔ min bɛ to k'i sigi k'i yɛrɛ mɔkɛ masa ala la ka to k'i yɛrɛ fude masa ala la al istihza billah ka to k'i fude ala la walima k'i fude a ka ciden yɛrɛ kunna mari alisilamaw walima k'i fude alisilama diinɛ koɲɛw na alisilamaya diinɛ principe dɔw la ala ye fɛn minnu dɔw ladaga an ye ala ye fɛn minnu lakali ciden alayhi salatu wassalam a ye fɛn minnu dɔw kɛ ne ma se k'a kɛ i ka ala deli ala ka limaniya d'i ma nka k'a fɔ k'i bɛ sigi k'a lagbasi k'a ko demanti ko nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ sɛbɛnnakan ye nin bɛ se ka kɛ alisilamaya ko dɔ ye cogo di k'a sɔrɔ a lɔnni t'i yɔrɔ bari alisilamaw a bɛ maa labɔ alisilamaya kɔnɔ n'a y'i labɔ alisilamaya kɔnɔ a b'i lase jahanama tasuma kɔnɔ dɛ an bari alisilamaw donc an k'an janto a la an k'an hakili to a la alakira alayhi salatu wa salam a ka kɛlɛ dɔ sen fɛ jamakuru dɔw tola kɔfɛ o bɛ kan ka ɲɔgɔn baro o bɛ kan ka ɲɔgɔn baro ka to k'a fɔ di ka to k'i mɔkɛ sɔn ciba alayhi salatu wa salam mɔgɔ minnu cɛsirinin bɛ ni ciden o bɛ to ka na sigi a kɛrɛfɛ ka to ka walagadaw lamɛn ka to ka darisuw lamɛn ka taa mɔgɔw nafa n'a ye o tun b'olu de ka baro la o kɔfɛ ka to ka sigi o mɔgɔw bɛ tagama sira la o bɛ nin baro de la o ni ɲɔgɔn cɛ e ko ninnu yɛrɛ kɔni ko kuranna kalanna ninnu kɔni kalanden ninnu kɔni ko ma ra'ayna mithla qurra'ina arghabu butunan wala ajbanu 'inda liqa o mɔgɔw ka baro tun ye nin de ye ko ninnu yɛrɛ ko kuranna kalanna ninnu ko karamɔgɔ ninnu yɛrɛ ko ko ninnu ko kɔnɔbara ko ka nɔgɔ ma dɛ ko tɛ foyi dɔn ni dumuni tɛ munafiki ninnu ka kumakan de sun ye nin dɛ ko ninnu tɛ foyi dɔn ni dumuni tɛ ko kɔnɔfuruw fana ka bon fana ko bi ni kɛlɛ wulila ko siranbagatɔw le ko ce sont des peureux ko siranbagatɔw le ko jitɔw le ninnu ka baro tun bɛ nin na ten o ye kojugu kɛ dɛ ala ye nin gundokan in lakali ciden alayhi salatu wa salam k'a ɲɛfɔ ciden ɲɛnɛ o tun bɛ kan ka baro min fɔ yen ten ala ye a y'a jigin kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma k'a fɔ ko a ye kumakan min fɔ nin a kafiriyara nin kosɔn ni le maa min taabolo kɛra nin ye ka to ka sigi ka maa dɔw lagbasi ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye i k'a dabila dɛ sinon a bɛ maa kafiriya o bolila ka na ciden fɛ alayhi salatu wa salam mɔgɔ minnu tun bɛ kɛwale in kɛla ko ko ciden ko an tun bɛ tulon de la sa tulon kɛ ala ko kuma la ko an tun bɛ tulon de la komi taama kuntagala ka jan o tagama sira ka jan donc an tun bɛ kan k'an yɛrɛ di sira ni nin ye ka tagama sira kuntagala janya ma voyage sira mana janya i bolo cogo o cogo a ka n'i bila mɔkili la ala ka diinɛ na dɛ a ka n'i bila lagbasiri la dɛ i ye sira wɛrɛ ta i bɛ se k'i yɛrɛ di sira ni min ye
ga k'i yɛrɛ mɔkɛ bɔ ala ka diinɛmɔgɔw la walima ka to ka diinɛmɔgɔ dɔw filɛ i ten ka to k'olu ta o tɔgɔw ma i ten ninnu lahalaya bɛ ten ninnu lahalaya bɛ ten de ala k'o maaw la ta'tadiru k'aw kana na k'aw bɛna a yɛrɛ justifier aw kana na k'aw bɛna ka na lonsira fɔ qad kafartum ba'da imanikum k'aw kɛla kafiri de ye a kɛlen kɔfɛ limaniyɛjɔnw ye a kafiriyala k'a sababuya kɛ mun ye dɔrɔn o tun bɛ kumakan ninnu fɔ la ko ma ra'ayna mithla qurra'ina ko an m'an ɲɛ kuranɛkalanna ninnu karamɔgɔ ninnu an ma ninnu ɲɔgɔn ye ninnu o kɔnɔfuru ka bon ayiwa ni kɛlɛ yɛrɛ fana wulila ni janjɔw wulila jitɔw lo sangabagatɔw lo munafiku ninnu o tun bɛ kan ka ni baro le kɛ sɔn ala ye kuranɛ aya jigi yanni k'a to tagama yɛrɛ bɛ ban yɛrɛ sabu aya dɔw jigi bɛ waati kɔnɔ yanni k'a to tagama bɛ ban o de kosɔn ala k'o ma qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un aw bɛ kan ka mɔkɛ ala n'a ka ciden ni ala ka ayaw de la wa la ta'tadiru aw kana n'a yɛrɛ justifier bi aw bɛna yɛrɛ justifier aw bɛna mun de lakali ciden ko k'an tun b'an yɛrɛ di sira la tagama sira de la sabu voyage sira ka jan an tun bɛ tagama kuntagala surunya an bolo sabu n'an bɛ kan ka baro ninnu kɛ ayiwa a bɛ voyage kuntagala surunya an bolo ala ko la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum k'aw kafiriyala aw kɛlen kɔfɛ limaniyamɔgɔw ye limaniya tun b'a la nka a ye nin kɛwale in kɛ nin kɛwale in y'a lase kafiriya ma donc an badi alisilamɛw nin ye leçon ye nin ye darisu ye ka di an bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ kunnandi le ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a ka yɛrɛ waju ni a ɲɔgɔnna ye ninnu ka lahaliya in filɛ ala ko kafiriyala donc e min ka baara ye n'i sigila gɛrɛnda la baara wɛrɛ t'i la ka mɔgɔw layɛlɛ ni nkalonkanw ye ni faniya kumaw ye ni kumaw ye min prévu t'i bolo ni kumaw ye min daliloya t'i bolo surtout ça devient plus grave ni nini sigi réseau le kan k'a fɔ mɔgɔ joli de bɛ réseau lamɛn mɔgɔ b'a lamɛn i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ dɔ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ka hakɛ la dɛ wa luhumul ulama masmuma ale a ka lɔnnibaga sɛbɛw o sogo domuni a y'o kɛ poison de ye masaba ala fana ka ta ɲɔgɔn bɔ o mɔgɔw la o misaliw caman tɛmɛna dɛ o exemple caman tɛmɛna donc i k'i jija ala mɔgɔw i k'i nɛ minɛ ka bɔ olu ma i k'i nɛ minɛ ka bɔ kuma kolon fɔ ma ka ɲɛsin ala ma i k'i nɛ minɛ ka bɔ kuma kolon fɔ ma ka ɲɛsin ala ka ciden ma alayhi salatu wassalam o ni maa min b'o ala ka diinɛ lasela amadi alisilamɛw a kumaw a kuntagala ka jan an ye 4 ɲɔgɔnna de fɔ a la n'ala ye waati nata tɔw nɔgɔya an ye an bɛna ka na tɔw dafa an y'a yira k'a fɔ ko fɛn mun bɛ mɔgɔw la kafiriya k'i bɔ alisilamɛya kɔnɔ k'i don jahanama tasuma yɛrɛ kɔnɔ k'i duumɛ yen kudeyi a dɔ ye ka fila fara masaba ala kan a filanan o de ye ka kafiriya masaba ala ma a sabanan o de ye ala ka alisilamɛya lɔso mun d'a ma ni ciden y'o lakali an ye alisilamɛya lɔso 5 k'o dɔw lagwasi k'o demanti a 4nan ni an ka bi kutuba danna o la o de ye k'i yɛrɛ mɔkɛ masaba ala la c'est de se moquer à Dieu ou bien au prophète ou bien les conditions de l'islam, la charia, c'est de se moquer à la charia de Dieu. Amadi al-Islamaw k'i yɛrɛ mɔkɛ ala ka diinɛ la ni fɛn 4 an ka bi kutuba timina o de kan an b'a ɲini masa ala fɛ min fɔra k'a mɛn tulo ɲuman d'a ma ala m'o kɛla ka faamuyaliko ɲuman nɔgɔya an ye ala m'o kɛla ni ala ye waati nata tɔ nɔgɔya an ye an da bɛna se a tɔw ma k'o yira an kɛnɛmala ala m'o kɛla k'o kɛ k'a sɔrɔ an bɛ kɛnɛya ni lafiya la ala m'o kɛla an bɛ dugawu kɛ an bɛ ni mun taara heji la mun bɛ sira la k'o ɲuman s'an ma ala m'o kɛla mun yɛrɛ sela yan an b'a ɲini masa ala fɛ k'o ka batow minɛ ala m'o kɛla o ye dugawu mun kɛ anw ye o n'o yɛrɛ kun ye ka dugawu nɔgɔ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala m'o kɛla mɔgɔ mɔgɔ bɛ misiri kɔnɔ yan k'an bɛɛ lajɛlen kɛ san wɛrɛ ta heji jamaw na ala m'o kɛla o se bɛ masa ala ye wa ma dhalika ala allahi bi aziz ka ni jamakuru in bɛɛ lajɛlen kɛ heji jamaw na o se bɛ masaba ala ye heji ye fɛn dumanba ni ala y'a latigɛ alisilama ma ni ala y'a se k'i ye ni ala y'a musaka k'i ye
ikana ki jija kata ala ka suba heji nala ye farda no ye ka nafila yɛrɛ sababu ɲuman nɔgɔya i ye ikana ka to k'o caman kɛ ala kira ye an lasu ka kɛ a kan a ko tabi'u bayna al-hajj wal umra a ko an ye heji ni umraw tugu ɲɔgɔn na a ko a bɛ maa jurumu yafa amari alisilamaw an y'a hakili to a la an y'a janto a la an y'a bila an ka programme kɔnɔ sabu maa dɔw bɛ yen a bɛ dasi kelen kelen sɔrɔ nka a tɛ programme de kɛ ka nin bila a kɔnɔna na an b'a ɲini masaba ala fɛ k'an jurumu yafa ala m'o kɛra an ka bato fɛn o fɛn kɛ kalo barakama nin kɔnɔ lahɔrɔma kalo nin kɔnɔ zilhija kalo nin kɔnɔ lɛya mun yɛrɛ kana tigɛla a kɔnɔ an b'a ɲini masaba ala fɛ k'a kɛ ala kama baaraw ye ala m'o kɛra k'a kɛ ala janya baaraw ye ala m'o kɛra an b'a ɲini masaba ala fɛ ni ɲɔgɔn caman b'a bolo seli caman b'a bolo k'a bila an si kɔnɔ ala m'o kɛra ka si jan d'an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛra masaba ala de b'an bɛɛ lajɛlen hamina ko lɔn k'an hamina ko nɔgɔya ala m'o kɛra k'an hamina ko jara ala m'o kɛra jangaro bɛ maa mun na an b'a ɲini ala fɛ k'o ka jangaro ban pewu ala m'o kɛra gbɛlɛya bɛ maa mun kan an b'a ɲini ala fɛ k'o ka gbɛlɛya ban ala m'o kɛra an ka denmisɛn mun yɛrɛ ye examenw kɛ an b'a ɲini masaba ala fɛ ka résultat ɲuman d'an ma ala m'o kɛra ka résultat ɲuman d'o ma ala m'o kɛra mun yɛrɛ ni diplôme b'u bolo ka yara ni baara tɛ yen an b'a ɲini masaba ala fɛ ka baara ɲuman d'o ma ala m'o kɛra ka baarada ɲuman d'o ma ala m'o kɛra ka donyɔrɔ ɲuman d'o ma ala m'o kɛra an b'a ɲini masaba ala fɛ fɛn o fɛn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafolo tiɲɛ don an kun k'an kisi ka bɔ o ma ala m'o kɛra k'an kisi ka bɔ nafolo tiɲɛ ma ala m'o kɛra nafolo yiriwa k'a k'an ye ala m'o kɛra an bɛ hinɛ ala ka jɔnw na ni nafolo min ye k'o d'a ma ala m'o kɛra شجان كدام على مكرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا أرحم الراحمين ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم وخذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وحجة لنا لا علينا اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا من النار اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد عدد ما تنفست الأرواح سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.